a cire ma kana bere ka fɛn n'a ta ka bɔ de ka fɛn ka bila ale kun wala sa a bɛɛ bɛ kun a ti lini kan a ti lini kan ai video ka so ma n'a ta ala ye den na ta ko ma ye ko ni an sɔrɔ ko ta amen dɔ in ta la ko dɛmɛ sɔrɔ la na ko no na ko wari sɔrɔ la ko wari t'ale ma na ko miliyɔn 3 sɔrɔ la na ko ko je sɔrɔ na ko ko je sɔrɔ miliyɔn 3 ah tira la ko suja abo moto na era una sola